En quoi les journalistes peuvent nuire aux efforts de sécurité et de paix? Ne tɔgɔ Kadiatou Yakuba Keita, ne USAID Institut des États-Unis pour la paix au représentant en Mali la. Bi an bɛ yan ka formation ni sensibilisation dɔ kɛ journaliste fan fɛ a formation pour que k'u sensibiliser approche de sécurité collaborative la approche de sécurité collaborative o ye min ye sécurité mun bɛ policiers ou gendarmes protection civile donc an ka finitigiw ale ni an ka population gɛrɛ ɲɔgɔn na pour k'u ka collaborer ɲɔgɔn fɛ cogo min na et puis u bɛ se ka confiance restaurer cogo min na. Ne tɔgɔ ye Drissa Traoré, ne ye AMDH baarakɛla ye donc ne de ka baara ɲɛsinnen bɛ projet ni programme m'an fɛ olu ɲɛnabɔliw ni olu ka bilasirali la. AMDH ye adamaden sɔrɔla tɔn dɔ ye minnu bɛ adamadenw ka hakɛ ka baara kɛ adamadenw ka hakɛw bɛ se ka sabati cogo min na. Approche inclusive de sécurité tɛ dɔwɛrɛ ye o ye ka o b'a yira k'a fɔ ko sécurité bɛ kɛ mɔgɔ minnu ye n'o ye population ye k'olu ɲin ka don sécurité baaraw la o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko marifa bɛ d'u ma k'u ka baara kɛ o kɔrɔ t'o ye a kɔrɔ ye min ye ni sécurité baaraw bɛ bolo bɛ da u ka ɲininka u ka degun ye mun ye u ka ɲininka u ka fɛɛrɛ ye mun ye wala n'u y'olu se faamaw ma n'olu se sécurité sabati kɛlaw ma donc a bɛ kɛ sababu ye a bɛ dɔn k'a fɔ nin degun de bɛ nin communauté kan sécurité kunda nin degun de bɛ nin communauté kan sécurité kunda mais n'a kɛra ten sécurité ka kɛ mesure de sécurité ka ta k'a fɔ olu ɲima don a la alors que a sécurité d'abord de kama donc an ka sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ a bɛ gɛlɛya k'a fɔ ko sécurité bɛ se ka o jamanadenw ou bien o kin mɔgɔw ka sécurité bɛ sabati cogo min na puisque olu yɛrɛ ɲima don a baara la. Ne ye Adama Traoré ye ne bɛ baara kɛ américain ka organisation min tɔgɔ ye USAID Institut des États-Unis pour la paix min bɛ dɛmɛ kɛ jamanaw na lakana domaine na ani bɛn ni kelenya domaine na. An ye projet dɔ daminɛ depuis 2016 Sogonikɔ autogare la projet in kun ye ka sigidala mɔgɔw autogare sigidala mɔgɔw gare kɔnɔna mɔgɔw ani surasi minnu bɛ autogare la lakana kama ani administration min bɛ gare la k'u fara ɲɔgɔn kan autogare problème ka problème lajɛ solution min bɛ se ka sɔrɔ a la bɛɛ ka contribution bɛ se ka kɛ min ye lakana na autogare la donc an ye san 2 kɛ o la an ye succès caman sɔrɔ o kɔnɔna na. O baara in ye o de kɛra misaliya ye min y'a to an y'a faamu k'a fɔ ko ni an ka agent de sécurité n'u ni population n'u bolo di ɲɔgɔn ma a bɛ kɛ sababu ye sécurité ko bɛɛ don ba la donc an bɛ fɛ ko exemple in de o yira bɛɛ la k'a fɔ ko malgré que problème bɛ yen malgré que mɔgɔw b'a fɔ nin nɔ ye nin ye nin nɔ ye nin ye donc bɛn bɛ se ka kɛ force de sécurité n'o ye faamaw ye ani an ka population u bɛ se ka kuma ɲɔgɔnya u bɛ se ka pourparlers kɛ u bɛ se ka dialogue kɛ pour que u bɛ se k'u ka kumaw la falen cogo min na n'u ye kumaw falen a bɛ kɛ sababu ye donc sécurité ko bɛ don ba la u ka communauté la donc o de y'an ka laɲini ye bibi. A kun ka d'an ye an kun ka médiaw fara ɲɔgɔn kan ka a succès partager n'o ye an ka approche de collaboration jamanadenw bɛ se ka force de sécurité surasiw dɛmɛ cogo min na u ka baara la donc an ka ni tile 2 atelier kun y'o de ye ani concept kura min bɛ yen ko police de proximité ka lakana segin so o bɛ se ka médiaw bɛ se ka o concept in ladɔnya cogo min na ka processus min bɛ yen ka réforme kɛ k'o processus ninnu dɛmɛ. Donc an ka nin tile 2 atelier kun ye o objectif de ye. Journaliste ye fɛn ba ye parce que ni k'i bɛ baara kɛ population kan ka kunnafoni mais autorité minnu b'a dɔn olu fana kan ka décision ta journaliste bɛ o rôle jouer olu bɛ se ka à la fois ka communauté kunnafoni mais ka se ka suivi fana kɛ ni décideur ye u bɛ action minnu ta la donc i se ka sécurité ko kunnafoni mais journaliste sen dɔ la. Ne ye Ibrahima Konate ne ye AMDH membre ye. Mais projet GSD la ne de y'a coordinateur ye kɔni dalen don nin baara nin ɲɛtaga la dalen don a la parce que an y'a daminɛ depuis 2016 fo kana se bi ma an ye baara minnu kɛ o bɛ maa wasa
an sela mɔgɔ mɔgɔ ma bɛɛ y'an kunbɛn ni nisɔndiya ye a bɛɛ y'a seko n'a damayira kɛ baara in na o de la bi an wuli ka se journaliste ma u k'a dɔn ko baara min bɛ sen na sanjikɔrɔ wɔsi dɔn man di mais mɔgɔ minnu b'a la u bɛ kan ka baara nin ka fasodenya kɔsɔn parce que wari tɛ kan ka d'u ma mais u cɛsirilen de don